Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo abonné o aw shira here la naw shira here la inshallah nyani ni ala bayin fe ala kan kli here la aw balmance do denche do fala do fache do ka kalande do ka kalanfa do teri do yere jugude be ye inshallah men be gay aw be kadine aywa soma dayna no yene maître Badra Ali Badini di sabali kan soma dayna bon ben ala to bakele no ye muye tuma chama am ala to de fe nafolo to ambe samiru fe ambe tabdil fe ambe muni shi fe me andu nyinen be fe bakele ko no ye tanganai fanga yere tanga kabo adama de jugu toro ani jina jugu toro ani jina shitana toro ma ani manifi shitana toro fanga yere tanga kabo nunu bela jelema koso nyam miri min ke ngo biso me na mana bon ala to bakele min ban tanga fen bela jelema du ko ka inshallah juguman bela jelema o de ni yana mudu ala to nyefora mani na awfe ay abonné chaîne ka now abonné na kana nyina be notification like pour que na video blakato au connecter nte now na connecter wakati abna video to soro aka telephone ko na yere nye akana nyina ay video partager walsa am balma minum be no islamé ye olu tanga chaîne ko kalama ko se ka bo kalama ka se ka o yere nafa nanga ala to o baraji bi senini au bela jelema inshallah aw ba kalama kalambulon fla dayelen no an fe mi nabe whatsapp kan ani telegram kan am kan maula kalan sugu bela jelena mi muriya tagabulo abi yini aw fe aw ka jija kan na kalan so in kono na parce que nan ko groupe o fen were men ye kalambulon de ala ni tuwabu barakara ko bela jelembe no yara ka taga ibi to shi blanc kan ka kalan ke ka fendon ibe wuli ka dien yala ite se ka fen min soro ka million te se ka soro ka voyage te se ka soro mais ki to shiglan kan ala ni tuwabu barkala o nogoyala an yere ka jija ke an ga se ka olu ka misali ta ke an fana ka se ka ɲɔgɔn nafa n'an ka lɔniw ye kɛ an bɛ nin bɛɛ mara ka ban ka sa k'a bɛɛ to yen an denw n'an mɔmɔdenw a bɛ kɛ papiye lankolon ye u bolo sabu i tɛna ɲɛfɔ olu ye i tɛna di silamɛw ma i bɛ salon dɔ ka taa ka nin bɛɛ to yen i yɛrɛ kɔ yen ten o de y'a to ne siranna saya ɲɛ n ko n bɛ n ta tilan kabini sisan kabini saya dugu ma gbɛ an b'aw hakili jigi an ka kalanbulon fila min dayɛlɛnnen bɛ telegram ani whatsapp sanfɛ a bɛ fɔ ko groupe mais groupe tɛ dɛ kalanbulon yɛrɛ de don parce que lɔnni sugu bɛɛ de bɛ kalan kan karamɔgɔya tana ye fɛn min ye min ka di karamɔgɔya la min man di karamɔgɔya la i bɛ kɛ cogo jumɛn ka tɔgɔ sɔrɔ karamɔgɔya la ka i yɛrɛ nafa ka maa wɛrɛ nafa o bulonda le ye whatsapp sanfɛ ani telegram sanfɛ an ye kalanbulon fila min dayɛlɛ hakilitigiw ni maa kunnandiw olu bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni ala ma fɛn nɔgɔya min ye i tɛ taa ye i bɛ to kɛlɛma yan ta mais ala ye lɔnni nɔgɔya minnu ye n'u bɛna sɔrɔ minnu gɛrɛsɛgɛ b'an ka lɔnniw na inshallah olu bɛ ka a cɛ groupe sanfɛ inshallah wa a b'u nafara sanga ni wagati bɛ o nimisani bɛ mun na u ma yɛlɛ joona aw bɛ mun kɔnɔ aw t'a to an ka kɔn ɲɔgɔn ye yen inshallah baasi tɛ n bɛna numéro bila numéro min n'aw bɛ se ka n lasɔrɔ joona appel walma whatsapp sanfɛ an bɛ se ka nin koɲɛ nin woloma cogo min na walasa ni minnu b'a fɛ ka yɛlɛ groupe sanfɛ u ka yɛlɛ bon baasi tɛ an bɛna don ala tɔgɔ ɲɛfɔ cogo la n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ tanga ka bɔ adamaden jugu jinajugu tɔɔrɔ ma ani sitanaw tɔɔrɔ ma ka se ka lafiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni degun ye degun y'i sɔrɔ i b'a dɔn ko ala lo adamaden nɔ tɛ danfɛn nɔ tɛ o ala tɔgɔ de filɛ nin ye a b'a sɛbɛn komi a ɲɛ b'a la a sɛbɛn bɛ cogo min na a y'a sɛbɛn ten k'a daminɛ bisimilayi fo ka taa bila sɔli laban kan a y'a sɛbɛn komi a ɲɛ b'a la a kana foyi to yen kalanden dɔw bɛ yen olu mana fɛn ye ten dɔrɔn u b'a fabriquer ka dɔ fara kan ka dɔ bɔ a la ni min y'a bɔ a la ne m'a di ten dɛ wa a ma la k'a b'i nafa n'a y'a sɛbɛn ten siɲɛ kelen papiye kan a bɛ sɔrɔ ka a sɛbɛnden kurukuru ka kuranjɛgɛ ɲini k'a tugu n'a ye a b'a tugu ni kuranjɛgɛ ye a b'a bila aw fari la tant que n'a b'i fari la wallahi ala ka tanga b'i ma su ni tile inshallah n ye nin d'aw ma ala min kama n b'a ɲini aw fɛ a yɛrɛ ka dugawu kɛ ne ye ala kosɔn a kira kosɔn aw salamu alaikum